N'an bɔra, an bɛ taa Indonésie. I b'a ye k'a fɔ Coupe du monde des cadets bɔra, baara kuncɛra kunu pepewu. Allemagne, France 2-3. Parce que la 3-3 ya. 3-3. Mais tirs au but la, Allemagne fanba France la 4-3. 2-2 sa kɛ seri. Match banna 2-2 don. Mun de bɛ hakili la? Match banna 2-2 de. 2-2. Kɔni bɔra han. Fa jumɛn? K'e bɛna filanan ta, n'i y'a ye filanan ma daminɛ fɔlɔ. E m'a faamu sa, wari de tɛ poche kɔnɔ bi. O de b'a la ka n jawuli, wari de tɛ n kun bi. Wari de tɛ n bolo bi, o de b'a la n jawulilen don de kama. Sɛgɛn bɛ bila wa la. Donc tirs au but la, Bura, Allemagne bɛ sebaaya sɔrɔ, a baara kɔni bɛ kuncɛ. Distinction personnelle la, Bura, b'a ye k'a fɔ Mali an tɛgɛlankolon ma bɔ a ko la. Médaille de bronze, troisième place, Mali y'o sɔrɔ. O kɔfɛ, meilleur gardien du tournoi. Mais an bɛ joli sɔrɔ nin na? An ma o prix ma ɲininkali kɛ fɔlɔ. Aa, wari denmisɛnnin bɔlɔn na, wari t'a la dɛ. Wari b'a la dɛ. Ayi. Football les jeunes, u bɛ transport de lasegin dɔrɔn. Sinon wari t'ale la dɛ, k'a fɔ ko ressource dɔ bɛ yen nin de kan ka di, i n'a fɔ grand ta bɛ cogo min na, o tɛ denmisɛnnin bɔlɔn na dɛ. Wari tɛ troisième place la sigi. A ye transport min don, a ka transport n'a ka fɛn, u b'o wari de lasegin aw ka jamana ma, fédération ma. Sinon ka ko ne y'a ta. Kubu ta, olu tɛ wari sɔrɔ. Bura, FIFA tɛ sɔn ka wari di denmisɛnnin bɔlɔn na, wari u tɛ sɔn ka wari de di. N bɛ ka min fɔ, a vérifier dɛ. Ayiwa, basi tɛ. A y'a vérifier koyi. Donc meilleur gardien du tournoi, o kɛra Paul Agneri, Français cɛli kɔlɔsibaa don. Déjà meilleur, le meilleur buteur du tournoi, Augustin Ruberto, a ye bi 8 sɔrɔ ka don, a bɛ bɔ Argentine. Déjà meilleur buteur, Ibrahim Jara, o y'an ka malien den yɛrɛ ye, a ye bi 5 sɔrɔ ka don, bravo. Meilleur joueur du tournoi, Paris Brunner, ale bɔ Allemagne kaw fɛ yen. Deuxième meilleur joueur, o kɛra Amidou Makalou, maliden don. Ale kɔfɛ, Mathieu Amungu ka bɔ Faransi fɛ yen. Dama ko Coupe du monde des cadets Indonésie san 2023, baara kuncɛra kunu. France ale bɛ kɛ jɔyɔrɔ filanan ye, Allemagne ye saraba cɛ, Mali jɔyɔrɔ sabanan. Kosɛbɛ, Seribu, k'a fɔ Coupe du monde yɛrɛ créé la san 1985. Donc i b'a ye k'a fɔ jamana 10 de ye tɔgɔ sɛbɛn a ko la. Tabarikala. A jamanaw filɛ nin ye. Donc i b'a ye k'a fɔ Nigéria, ale y'a ta 85. Kɔfɛ, 87 le kɔnɔna na, Union Slovaquie ale y'a ta. 89, Arabie Saoudite ale y'a ta. 91, Ghana y'a ta. 93, Nigeria. 95, Ghana. 97, Brésil. 99, Brésil. 2001, France, 2003, Brésil, 2005, Mexique, 2007, Nigeria, 2009, Suisse, 2011, Mexique, 2013, Nigeria, 2016, Nigeria, 2017, Anglais y'a ta, 2019, Brésil y'a ta, o 2021, Coupe du monde cadets ale ma kɛ. Donc aujourd'hui, 2023 kɔnɔ la, Allemagne wulila k'i jɔ n'a ye. Tabarikala. N'i y'a jateminɛ, Nigéria de ta ka taa ka ca ni bɛɛ ye. Tako 5. A ɲɛna. Kosɛbɛ. Siɲɛ wɛrɛ an b'o ta. Ala sɔnna. Aw don mun ye?